Ok, madame Inche Gagningala. Et Wagner Nalikokuma, comme tout le monde, m'a né à mes réseaux sociaux sans faire. Et jusqu'à ce que Mbeka mes niveau là, Mounouma ira quelque part Kafoko, c'est une tien d'eau. Né Yininga me Jabi Fladima. Jabi Kile ou Nere Marsidibi. Ni. Toklendo ou Jamanaï. Wagner Ganali. Abe fɛn fɔlɔ min kɛ ne marisila ni kumara ni nin ye o ye jigitigɛ ye parce que alhamdulillah rabbil alamina Mali kɔnɔ ne bɛ bɔ k'an jɔ mɔgɔ min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ k'i ye armée soutenu Mali kɔnɔ k'a soutenu sans condition ka tɛmɛ ne kan mɔgɔ de bɛ sɔrɔ ne ni min bɛ se ka jɔyɔrɔ kelen ne tɛ mɔgɔ la Mali kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ k'i ye armée malienne soutenu ka tɛmɛ ne kan ka sɔrɔ armée bɛ difficulté la fo ka n'a bɔ difficulté kɔnɔ fo ka n'a an kana n yɛrɛ sɔrɔ coup d'état kɔnɔ coup d'état fɔlɔ tɛ nin ye k'a ta 97 la ka na bila bi la alhamdulillah rabbil alamina armée ko ne ye min kala o bɛ ne ni Alahu tala cɛ mais ne y'o guloki bɔ ni o kɛlɛ n'o fɛn bɛɛ kɛ armée ye mun na c'était pour que armée bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ armée min ni ne y'a ye ne écoledena Mamusa Tarawele tile la ne ka kɛlɛ bɛɛ kun kɛra walasa an bɛ se ka segin ka to armée ɲɔgɔn de ma ne ka kɛlɛ bɛɛ kɛra o de mais n'i y'o kɛlɛ bɛɛ kɛ i ɲinama kolontɔ i bɛna tila ka mun ye e yɛrɛ jigi bɛ mɔgɔ minnu kan k'a fɔ k'olu nana u ye fanga ta sɔrɔsiw don i y'u dɛmɛ pour que jamana yɛrɛ bɛ se ka stabiliser i bolo k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ na fɛɛrɛ kɛ sa walasa armée tɔgɔ min n'a bɛ nin kana tunu o bɛ na bɔ tuguni cogo min n'i taara mɛn k'a fɔ ko o sɔrɔsiw kelen bɛ ka wele bila sɔrɔsiw yɛrɛ ma k'olu ye mercenaires ye a tɛna ni foyi ni jigitigɛ tɛ en tant que citoyen malien fier d'être malien et fier de son armée mercenaire tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye mercenaire ye mɔgɔw de ye minnu olu sigilen tɛ foyi kama ni wari ɲini tɛ société privée de don société privée min don n'i mago bɛ u ka na ka n'i dɛmɛ ka kɛlɛ k'i ye cɛw b'u bolo minnu bɛ yen n'aw bɛnna wari la u b'u bila ka na i bɛ fɛ u ka kɛlɛ kɛ ka dan yɔrɔ u bɛ kɛlɛ kɛ ka dan ye olu de mercenaires ye olu tɛna k'aw cɛ ka ɲi olu tɛna k'aw cɛ man ɲi hali ni kunkolo t'aw la n'a y'olu wele olu mago bɛ wari min na n'a y'o wari d'u ma aw mago bɛ min na olu bɛ na u bɛ n'o k'aw ye mais a tɔɔrɔma yɔrɔw de ye jamana ni jamanaw bɛ jɛ o Mali bɛ a ka indépendance ta wagati minnu na Mali ni Russie bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo Mali sɔrɔsi kɔrɔ camanw bɛ yen minnu ka formation kɛ Russie la mara armement fɔlɔ fɛn fɛn tun bɛ a fanba tun bɔra Russie la ka na coopération bɛ se ka rétablir cogo wɛrɛ la min tɛ nin ye jamana bɛ yɔrɔ min mɔgɔninfin pour que i kana fɔ i jigi kɔ i bɛ jigi da yɛrɛ de kan a mana fɔ bi ko Mali sɔrɔsiw de ye sɔrɔsiw ye ka tɛmɛ diɲɛ sɔrɔsi bɛɛ kan o ye maliyɛn den bɛɛ de ka kunnawolo ye an ka laɲini ne yɛrɛ kɔni Mari Sidibe ka laɲini tun y'o de ye n'a tun fɔra Ala k'an kisi k'an n'a cɛ jan ko Mali sɔrɔsi bɛɛ banna civil minnu bɛ yan k'olu ye wele bila mercenaires ma peut-être que o tun bɛ se ka dayɔrɔ sɔrɔ ne la mais ka sɔrɔ sɔrɔsiw bɛ yan an ka kɛlɛ ma kɛ foyi ye fo k'u dɛmɛ o sɔrɔsi kelenw ne hakili la olu kan ka fɛɛrɛ de kɛ cogo min na jagɛlɛya min tun bɛ Mali sɔrɔsiw la kɛlɛ min dusu ni fɛn min bɛ Mali sɔrɔsiw la u bɛ se ka segin ka na cogo min ne hakili la laɲini kan ka k'o de mais Wagner nali nin an ka jɛ an ka dugawu kɛ Ala ka kɛ hɛrɛ ye jamana ma a kɔni bɛ k'a ye ka bali ne la mais Ala k'a kɛ mɔgɔkɔrɔbaw ko ten ko den mana diya i ye ka tɛmɛ denbaya kan ko subagaya nkalon bɛ da i la an ka dugawu kɛ jamana ne bɛ yɔrɔ min bi ne man kɛnɛ sans vous mentir parce que hadamaden mɔgɔ bɛɛ ni dancogo don mɔgɔ bɛ kɛlɛ kɛ n'a ni ye i tɛ se ka musalaha kɛ ne tɛ dɛmɛ kɛ ko nin dira n ma n tɛ dɛmɛ kɛ ko nin ma diya ne bɛ dɛmɛ kɛ parce que ne faso de don n'a ɲɛna an bɛɛ ka bɔ o de la mais Ala k'an kisi n'a dafirila ne ye nin kuma fɔ ka ca ni siɲɛ 100 ye jamana nin kɔnɔ yan Wagner ka nali moi min ka jugu n'a bɛɛ an m'an jɔ ka autorités lamɛn u ka bɔ k'a fɔ an ye bɛnkan b'u ni ɲɔgɔn cɛ o y'a fɔlɔ ye mais n y'o de f'i ɲɛna mɔgɔninfin Mali ye sɛgɛnbagatɔ jamana de ye se min bɛ anw ye a t'anw permettre ka ninnu wele k'u sara wari min bɛ ka fɔ k'a bɛ di ninnu ma a se tɛ Mali ye
i be bo sa ni mɔgɔ 100 be ba mɔgɔ 100 la i be mɔgɔ min sɔrɔ k'a dayirimɛ b'a bolo a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 5 kan n'akila Mali mana 100 sɔrɔ 99 kan ka ɲɛsin maliyɛnw yɛrɛ ma pour que mɔgɔw bɛ se ka bɔ sɛgɛn na cogo parce que foyi tɛ jamana nin kɔnɔ bi ni sɛgɛn tɛ ani kɔnɔna fili école ko bɛ cogo min bi an n'an m'an da don a la an bɛ ɲɛ b'a la n'a fɔra ko difficulté bɛɛ bɛ yen an bɛ ka tila ka taa mɛn ko miliyari 60 bɛ na ta ko ka kɛ ko ninnu sara ka sɔrɔ sɔrɔsiw b'anw yɛrɛ bolo yan min tun bɛ ne Umaru Sidibe da n yɛrɛ bakun na k'a fɔ ko ne ye kɛlɛ min kɛ k'a ye nafa sɔrɔ jamana ye o tun ye de maliyɛn Mali armée kun bi bi in na autorité internationale k'a décidé k'a fɔ ko force étrangère fɛn bɛ Mali la k'a bɛɛ ka taa k'an jɛra bɛɛ ma an maliyɛnw yɛrɛ n'an bɛ sa an bɛ sa n'an bɛ balo an bɛ balo o de tun ye kunnawolo y'an bɛɛ lajɛlen ma ne la mɔnna cogo min na ani mɔgɔkɔrɔbaw ye min fɔ ne ɲɛna ne dalen bɛ min na mais mɔgɔ si tɛ se k'i jigi tigɛ i yɛrɛ bakun na k'i jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan k'i ye hɛrɛ walayi ala t'a latigɛ ne ka cɛkɔrɔba y'a fɔ ne ko waliso sira k'a tɛ taa mɔgɔ ka so i bɛ fɛ ka taa i ka so i yɛrɛ ka so sira i b'o de minɛ donc en tant que malien Wagner bɛ na ni hɛrɛ ye a bɛ na ni hɛrɛ ye Mali kɔnɔ yan ka bali ne la mɔgɔw bɛ ka fɛn dɔw ta k'u da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ minnu tɛ kelen ye dɔw ko k'u taara Centrafrique dugu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ça fait 622 000 km². A dugu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Wagner bɛ ka intervenir yɔrɔ min o ye Bangui de ye Bangui i bɛ Bangui superficie ça fait 67 000 km². Bangui un groupe Wagner ye 100 000 hommes bila ka na o tɛ se ka Mali sécuriser 100 000 hommes u tɛ se parce que Mali configuration ni jamana si configuration tɛ kelen ye mais ne hakili la n'an y'an jigi da an yɛrɛ kan Mali ko ma daminɛ bi koyi Mali armée furadama hali miseli n'a kun panna Mali territoire kan k'a ta Algérie frontière la ka taa bila Niger frontière la ka taa Burkina frontière la ka taa bila Mauritanie frontière la hali ni sɛ kun donn'a kɔnɔ Mali kun bɛ bɔ a kalama an bɛ ka taa jigi da minnu kan armée si tɛ diɲɛ kɔnɔ k'a armée ye tɔgɔ sɔrɔ k'a ma kɛ ni kɛlɛ ye k'a ma kɛ ni sacrifice ye mɔgɔw bɛ ka Tchad fɔ bi Tchad Bandawuzu Libyens tun ye Tchad partie dɔ annexé minnu bɛ histoire kalama i b'u ɲininka u b'a f'i ɲɛna Tchadiens tɔgɔ bɛ fɔ bi dɔwɛrɛ ma ye o kɛlɛ de y'a kɛ depuis setu ye depuis u tɛ se kɛlɛ la u y'a ɲɛɲini sɔrɔsi tɛ se ka kɛ sɔrɔsi jafari ye n'a ma kɛlɛ kɛ kɛcogo foyi t'a la an bɛ ka Paul Kagame min fɔ Paul Kagame n'a ka denbaya bɛɛ tun bɛ exil la Uganda ani mɔgɔ mɔgɔ FPR créé n'u ye kɛlɛ kɛ ka na capitale minɛ u bɛɛ tun bɛ exil de la donc i tɛ se k'a fɔ tiɲɛ cogo si la k'i bɛ jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan ko ka kɛlɛ k'i nɔ la k'i bɛ tila k'a fɔ c'est à dire an ka dugawu k'an yɛrɛ ye hali bi jamana marabagaw ala ka hakili ɲuman d'u ma jamana mara tɛ tiɲɛ tɛ jamana mara la nkalon t'a la cɛya t'a la fugariya t'a la jamana mara ye jamana mara de ye n'i bɛ jamana mara bi tɛ sini dɔrɔn tɛ bi sini ani sinikɛnɛ i bɛ nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ i bɛ taa ɲuman sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka jamana marabagaw ala k'u sɔn hakili ɲuman na hali bi jamana ni ala k'a kanu don a marabagaw la hali bi jamana ni marali ala kan'a kɛ a marabagaw bolo n'an ta kɛ ka bɔ yen min bɛ na kɔfɛ o tɛ ɲɛ sira la tant que jamana mara ma kɛ jamana marabagaw ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko hali ni ne bɔra yen bi il faut que jamana nin ka to yen de tant que o ma na an bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn an tɛ taa yɔrɔ la an bɛɛ bɛ sa mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ to yen i bɛ ko kɛ jija i k'a kɛ ni Alahu Taala cɛmana la hali n'i sara don min i su kɔfɛ mɔgɔw b'a fɔ k'a kɛra tan yarabi an b'ale bi ala ka Mali kisi ne bɛ dan ye ala ka Mali kisi. Merci madame. Wagner kenge. Na Wagner kenge kɛlɛkɛlaw don olu kɔni olu ye sɔrɔsiw de société militaire privée don c'est comme ni armée privée kɛ c'est comme ne ka kɛ sɔrɔsi ye bi sini ka bɔ sɔrɔsiya la baara wɛrɛ tina donc n bɛ taa entreprise dɔ dayɛlɛ n bɛ n terikɛ Abulo wele n bɛ e yɛrɛ wele n bɛ nin wele sɔrɔsi kɔrɔ caman wele an fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ kɛ entreprise dɔ ye kɛ non o ka ɲi dɛ anw ye rusiw de ye anw rusiw de ye dɛ anw kɔni yan bibi in na ni anw ɲininka ni ne Ibusi ɲininka ko ni rusiw bɛ na Mali kɔnɔ ko est ce que a ka ɲi ou bien n'a man ɲi ne kɔni bolo i bɛ se ka taa maliyɛn tɔw ɲininka sinon anw kɔni anw ye rusiw de ye anw ye pro-rusiw de ye français b'a dɔn ko anw ye pro-rusiw ye ambassadeur France b'a dɔn a b'a dɔn
France bɛɛ b'a dɔn ya bon Russie fana b'a dɔn ko an ye Russie de an ye Poutine ka mɔgɔ de ye solution foyi t'o la o kɔni an y'a fɔ a san caman ba de avant que IBK ka fanga ka tiɲɛ an y'a fɔ maintenant a bɛɛ lajɛlen ye kelen i ni Wagner bɛ ka baara kɛ o i ni État Russie bɛ ka baara kɛ o a bɛɛ lajɛlen ye kelen mais Wagner tɛ baara kɛ a kun fɛ o u bɛ jamana dɔ de kɔnɔ u ni jamana dɔ de président bɛ ɲɔgɔn bolo mais peut-être que n'i taara Poutine ɲininka Poutine tɛna bɔ k'a fɔ ye clairement k'a fɔ ye vis-à-vis ko Wagner ye ale ka mɔgɔ a tɛna bɔ k'a fɔ parce que ale ni européens man di européens bɛ taa Poutine ɲininka k'a kɛ i n'a fɔ olu ye teriw ye u tɛ teriw ye dɛ teriya t'u ni ɲɔgɔn cɛ Europe sago ye min ye bi Russie la bɛɛ ka ci ka bɔ yen i n'a fɔ URSS tun bɛ yen tuma min na URSS bɛɛ cira cogo min na o de ka di européens ye o de ka di américains fana ye donc teriw tɛ Poutine tɛ kuma n'u ye o de kama n'u taara Poutine ɲininka k'i bɛ Wagner dɔn a b'a fɔ k'a t'u dɔn k'u bɛ yan a b'a fɔ ko n tɛ Wagner tɔgɔ yɛrɛ dɔn a b'o de fɔ quoi européens kan ka jaabi ten de donc Wagner c'est très bien maintenant sɔrɔdasi minnu de don u ni diɲɛ sɔrɔdasi bɛɛ ye kelen ye c'est-à-dire u kɛtɔla ka baara kɛ tiɲɛni bɛ se ka k'u bolo den min bɛ a tabaga de bolo c'est clair i n'a fɔ an ka armée malienne ye nin ye des fois a bɛ fɔ k'u ye nin kɛ u ye nin kɛ u nin kɛ o tɛ fɔ wa voilà MINUSMA mɔgɔ ye nin ye des fois a tɛ fɔ ko MINUSMA mɔgɔ ye nin kɛ k'u taara bi muso dɔw k'an fɛ yen u taara bi denmisɛnnin dɔw k'an fɛ yen ou bien u ye tiɲɛni dɔ kɛ hali o don ko Gabon yen nɔ ko Gabonais dɔw ko MINUSCA sɔrɔdasi Gabonais dɔw u donna MINUSCA la quoi la mission des Nations Unies pour la Centrafrique u donna a kɔnɔna na u ye caman bila ka t'u fɛ yen k'u ka t'u fɛ yen ko parce que k'u binna musomanin dɔw kan k'u ye nin kɛ ou bien k'u ye mɔgɔ dɔw faga des choses comme ça o kɔni bɛ fɔ diɲɛ armée bɛɛ ma hali e min ye nin ye ni micro b'i bolo je te dis n'i kɛra sɔrɔdasi ye don dɔ la u bɛna fɔ k'i dɔ faga dɛ k'i k'a donna ta bolo k'i bavure kɛ o bɛ se ka kɛ bɛɛ o bɛ fɔ bɛɛ ma américains b'a min kɛ dan t'a la américains taara Libye u taara Libye ci o ye mun ye l'OTAN là l'organisation du traité de l'Atlantique Nord OTAN ye mun ye l'organisation du traité de l'Atlantique Nord mais c'est des criminels c'est une organisation de criminels u ni Sarkozy u farala ɲɔgɔn kan u taara mun kɛ Libye u ma taa Libye ci bɛɛ ɲɛna olu tɛ mercenaires ya olu man jugu ni mercenaires ya ou bien mercenaires dɔ ka fisa ni fagalikɛla dɔ ka fisa ni fagalikɛla dɔ ya mais c'est des mercenaires aussi les Américains ils ont Blackwater est mun ye c'est devenu académie mais t'as tort que académie dit mais Blackwater est mun ye c'est une société militaire privée on appelle ça les PMC Privacy Military Company une compagnie de militaires privés olu fana ye jɔnw ye mais c'est la même chose États-Unis ma taa diɲɛ yɔrɔ si kɛlɛ la n'u ma taa n'u ye olu de bɛ taa fagaliw kɛ olu bɛ taa baaraw kɛ c'est comme ça c'est comme la France aussi a Amarante International o ye jɔn ye i ma deli ka Amarante mɛn dɛ Amarante International a ye français ɲininka o b'a fɔ c'est une société militaire privée o fana bɛ bɔ ka t'o baara kelen kɛ Wagner bɛ min kɛ o fana b'o de kɛ la France a la Légion étrangère française e t'o dɔn la Légion étrangère française o ye jɔn ye o ye France ka sɔrɔdasiw minnu tɛ France ka mara yɛrɛ kɔnɔ mais ils sont en dehors de la France c'est des étrangers plein d'étrangers Fransikaw dɔw fana b'u la Américains mɔgɔ caman de b'u la la Légion étrangère olu bɛ ka mun kɛ depuis 1831 ils ont créé olu bɛ opération jumɛn kɛ mɔgɔ minnu taara Gbagbo bɔ a ka présidence kɔnɔ ka Alassane sigi yen nɔ e t'o dɔn dɛ la Légion étrangère française olu de y'o baara kɛ mais n'olu ko mɔgɔ min ma k'e man ɲi e man ɲi n'u ko mɔgɔ ma k'i ka ɲi i ka ɲi n'u ko mɔgɔ ma k'e ye terroriste ye Wagner est bien Wagner est très bien an ye Russiw de ye dɛ solution foyi t'o la. ko Wagner kan ka na Bamako o kumaw bɔlen don o hakilinaw talen don mais n'i ye jateminɛ k'a kɔnɔna na fɛn min bɛ fɔ a kɔnɔna na maa tɛ se k'a fɔ de façon concrète aujourd'hui k'a fɔ ko maaw bɛnna ko dɔw la n ka tɛ ko dɔw bɛ kɛ la mais a fɔra ko kumaw de daminɛna o ni autorité ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko yɛlɛma dɔw kan ka kɛ hakilina dɔw kan ka taa nka ka baara bɛ kɛ la o de kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ fɛn caman bɛ fɔ la ani tiɲɛ nka tɛ dɔn k'u ka jan kosɛbɛ parce que hakilinaw de bɛ ta la k'a ɲininkali kɛ k'a lajɛ a hakilina ninnu bɛ wolo fɛn dama de na fɛn fɔlɔ ye jumɛn ye est-ce que a kɛra de pour k'a fɔ ko bɛna maliyɛnw lakana ou a bɛ dabɔ la de ka information de ɲini pour que maliyɛnw ka se ka hakilina dɔw sɔrɔ o min don a bɛ mun de ɲɛ jamana ye an bɛ na hakilina jumɛn sɔrɔ a ko la ne ka ye cogo la fɛn fɔlɔ ye min ye n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na
maa si tɛ se k'i ka sécurité confier jamana wɛrɛ la k'a fɔ i ka lakana i b'a ta k'a di jamana wɛrɛ la parce que n'i ye depuis fɔlɔ n'i ye tubabuw ɲininka u bɛ hakilina fɔlɔ min fɔ k'olu ka wari u ka nafolo o tɛ don an ka lakana na donc o ye anw fɛ i ka so gundo yɔrɔ ye donc olu bɛ se k'an dɛmɛ mais lakana o tɛ se k'an ka dɔnko ta en compte n'o ye tiɲɛ ye anw yɛrɛ fɛ manden yan i ka du kunko i tɛ se ka taa kalifa mɔgɔ wɛrɛ la bi jateminɛ kɛlen don k'a fɔ ka bɔ k'a fɔ k'an bɛ taa nasaraw nɔfɛ nasara bɛɛ ye kelen ye jɛmanw tɛ fara ɲɔgɔn kan foyi k'a fɔ k'an ka taa ko bɛna ɲɔgɔn c'est à dire ka fɛn bɛɛ kɛ o ni ɲɔgɔn ka o ka kɛlɛ o ni ɲɔgɔn cɛ anw kama o t'o kɛ fo ka diɲɛ wuli il faut que mɔgɔw k'o faamuya et puis o bɛ min bɛɛ fɔlɔ ka intérêt don n'i ye Russie ni Faransi yɛrɛ jateminɛ min ka kuma bɛ fɔla nin na Russie ni Faransi o ye musow masamusow falen ɲɔgɔn bolo ni tubabuw bɛ yen k'a fɔ ko bi maa min yɛrɛ bɛ yen ka donc fɛn dogolenw ta k'a bange jamana wɛrɛ ye Faransi de ye ka donc kule ka donc k'a di Russie ma donc fo ka dunuya wuli o tɛ na ɲɔgɔn janfa anw kama il faut que maliyɛn k'o faamuya o ye kelen ye maa wɛrɛ tɛ k'a yɛrɛ faga mɔgɔ wɛrɛ kama mais n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kan kɛlɛ o kɛlɛ bɛ kɛra anw kan ka mun de kɛ bi anw kan ka se ka baara de kɛ ka armée dilan anw yɛrɛ ye armée min bɛ se ka anw yɛrɛ wasa armée min bɛ se ka jamanadenw ta e bɛ se k'i ka lakana sabati n ka taa k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ ka o kɛ cogo min dɔw ko n ka taa ko maa min kan ka na n'o ye Russie maaw ye Russie yɛrɛ jamanaw ye déclaration kɛ k'a fɔ k'olu ka mɔgɔ tɛ Wagner nka donc k'olu ka ça veut dire ni Russie militaire don problème t'a la mais k'a fɔ ko ka taa Russie mɔgɔ dɔw ta a kɛ n'a fɔ ka na an b'a fɔ ko Scorpion agence de sécurité Scorpion k'o ta ko ka taa kuma Mali tɔgɔ la Burkinabéw kan na ta ko nana Scorpion Mali ta ka taa kuma baara ka taa Mali tɛ se k'i engagé n'a ye Russie tɛ se k'i engagé n'o ye donc n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka business global la ça veut dire dɔw bɛ dɔ ta sɔrɔ k'a manger a kɔnɔ dɔw bɛ taa dɔ ta sɔrɔ k'a dun a kɔnɔ baara bɛ kɛla o de la ne nun dogo n'i ye ne ɲininka parce que n ye baara kɛ ministère de la défense la en tant qu'expert dans ce domaine a tɛ anw arrangé cogo si bi ni la France ni Russie an ka compte olu kan min kan ka kɛ anw de kan ka an ka armée dilan wari min fɔra k'a bɛ di ninnu ma an kan ka fɛn bɛɛ kɛ k'o wari de ta ka don an ka armée na an ka armée ka dilan je préfère aujourd'hui moi Nuhum Togo bataillon n'an b'a fɔ o ma ko commando ko 1000 hommes dilan ko 2000 hommes dilan ko équipé avec les derniers appareils de génération k'o bila ka taa tubabu jamana na k'o bila ka taa an ka donc nord ni centre la o ka fisa ne ka na ni tubabuw ye ko ka n'an ka sécurité garde o kɔrɔ anw tigɛla anw yɛrɛ la n'i tigɛli yɛrɛ la o kɔrɔ e binna i tigɛla fɔ désespoir y'i sɔrɔ i tɛ wuli fo ka dunuya wuli anw ni Centrafrique tɛ se ka comparer yɔrɔ si parce que Centrafrique la armée de tɛ yen mais an fɛ armée bɛ yen an binna cogo cogo armée bɛ yen donc ni mɔgɔ wɛrɛ k'a b'a kɛ n bɛ se k'o faamuya yɛrɛ mais armée mɔgɔ k'a fɔ k'a b'o kɛ o kɔrɔ de ye min ye business don wari ɲini yɔrɔ don o bɛ dunta de ɲini na n'o tɛ jamana ko tɛ c'est pour ça tout le peuple malien doit s'opposer à ça pour ka kana kɛ fɛn filanan ye min ye fɛn n'o bɛ fɛ n ka hakilina dɔ f'o ye pour que baara in ka se ka nɔgɔya bolo pour que kɛlɛ in ka ban kɛlɛ ni maa dama de bɛ Bamako o de b'a gérer o hali nordiste ni centre la n ko dɔw talen don Bamako n ka taa donc olu de ka business maniw ye n ka taa donc olu de bilalen bɛ yen pour que kɛlɛ in kana ban o bɛ balo o de la marché bɛɛ nord la a bɛ di n ka taa famille damani de ma yan ni ko bɛɛ la mɔgɔ damani de b'a cɛ yɛrɛ la rebelle yɛrɛ t'i ye fɛ dɛ rebelle ninnu bɛ Bamako yan de i y'a ye hali olu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya nana ka kɛ o mana u ka ɲɛmaa fa fɔ yan donc nin bɛɛ la n'i ye jateminɛ kɛ ni ko ma chauffer aussi an tɛ faransi kumakan mɛn i m'a ye kunun a fɔra n ka taa ko ninnu bɛ na dɔrɔn faransi yɛrɛ ye ala minɛ k'olu ye rebelle ɲɛmaa dɔ fa donc il paraît que k'o fara a mɛnna yɛrɛ ko sisan de o b'a fɔ la n ka taa olu yɛrɛ b'a menacer la o la donc n'a kɔni kɛra de ka kɛ i n'a fɔ ka faransi ka hakilinaw ta ka baara kɛ ka ɲɛ ani ministre ka baara kɛ ka ɲɛ pour moi c'est une bonne chose mais n'a kɛra yɛrɛ de ko bɛ n'a kɛ a t'an arranger bi a t'an arranger sini
an kan ka min kɛ Mali armée na bi an ka recrutement kɛ cogo min an ka yɛlɛma don a la bi au lieu de mɔgɔ ka recruter 18 ans o ka taa ni recrutement ye fɔ 30 ans maa min bɛ fɛ ka don bi armée na a ka ca n'an sera ka 40 000 hommes fara an ka mɔgɔ ninnu kan Mali yɔrɔ bɛ an b'a sécuriser rébellion tɛna tɛmɛ à peu près 101 kan a bɛ ban o la an b'a min kan ka kɛ o bɛ kɛ rébellion tɛ se ka kɛ ninnu bɛ fagali min dala anw kan bi n'an bɔra a kama n'i ye jateminɛ mɔgɔ min bɛɛ golo jɛlen don bi Bamako n'i y'a ta Mali bɛɛ la n'i y'a ta a tɛ tɛmɛ sur les 2 millions des Maliens a tɛ tɛmɛ 2 millions 3 millions kan olu bɛɛ tɛ kɛlɛ la dɛ n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ o b'a fɔ maa min bɛ kɛlɛ la kɛlɛ in dilanna de pour que maaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o tɛ fo ka diɲɛ wuli dɔgɔnɔ ni fila tɛ se ka ɲɔgɔn faga n'an bɛ fɛ nin ko in bɛɛ ka ban Maliyɛnw ka wuli ka jɔ mais centre ko ani nord ko kama i tɛ se ka fɔ i bɛna ni armée wɛrɛ ye k'an ka armée dilan formation yɔrɔ la n ka taa n bɛ dɔwɛrɛ f'i ye o la n'i ye jateminɛ kɛ ko bɛna ni tubabu mɔgɔw de ka taa ko ka na k'an lasago k'an kalan wale mɔgɔw de bɛna anw kalan armée ko la an ka armée o t'an ka terrain dɔn o tɛ fɛn dɔn marifa min b'u bolo u bɛ se ka marifa ci jigi ɲɛ yira an na n sɔnn'o ma mais k'a fɔ ko b'an kalan armée ko la o kɔrɔ de an danbe banna o kɔrɔ de an ka hɔrɔnya banna o kɔrɔ de an ka halalaya donna galama na des jeunes lieutenants et des jeunes capitaines o b'o de bila ka na ko ka mɔgɔw former or an ka cɛkɔrɔba ninnu min bɛ ko dɔn min formé na armée na des formateurs hali bi dɔw bɛ retraite la o sen ka kɛnɛ o bolo ka kɛnɛ an t'olu wele ka na est ce que mɔgɔ kan ka taa Mali armée na hali retraite la juguya kama kan ka ngo bɛ dɔw bila la ka taa retraite la les généraux qui sont là les colonels qui sont là qu'on les redéploie sur le terrain et qu'on mette au lieu de suenu ka kɛ armée na mɔgɔ ka ko ka détourner armée na désormais min kan ka kɛ fɛn o fɛn ni engagement min taara armée kɔnɔ Mali yɔrɔ bɛɛ o ka se ka ɲɛfɔ Maliyɛnw ye ka da an ka wariw bɛ taa min pour que suɲɛni a ka dabila n'an ka équipement ninnu sanna an k'a dɔn équipement siya jumɛn an mako b'a la pour que suɲɛni ka dabila Mali kɔnɔ mais n'a fɔra ko armée kɔnɔna na ko dɔw bɛ minɛ na ka datugu kaso la k'o ye mobili min commandé ko mobili ma na pour moi o ye maloya de ye donc tout ça France ma fɔ a k'o kɛ o an yɛrɛ de b'a kɛra n'an bɛ fɛ an ka bɔ nin kɔnɔna na Maliyɛnw ka fɛn bɛɛ kɛ ka baara kɛ n ka taa donc pour que jamana ba ka se ka sigi hakilinaw ka ta jamana ka bɔ nin gɛlɛya la o bɛ bɔ anw de la o tɛ bɔ n ka tɔtɔw la mais moi je suis contre tubabu ka nali an ka jamana na k'a fɔ ko bɛna an lakana mais a tɛ bali n na dɛ i y'a ye hali an ka nɔgɔtɔya k'an ka duw furan an dɛsɛnna an taara o zone de wele Marɔku ka na. Bon u b'a fɔ Wagner mais au fait Wagner ko in ye Russe ko dɔrɔn de ye mɔgɔ bɛ ɲinɛ fɛn min kɔ n'a fɔra ko jamana ɲɛmaw ka taa mɔgɔw ɲini minnu bɛ se ka u dɛmɛ Mali lakanali la je crois que a mana kɛ mɔgɔ ye o ka ɲi jango n'a kɛra Russe ye bon tubabu bɛ k'a fɔ mercenaires mais mercenaires tɛ o mɔgɔ minnu de don u bɛ na de ka an ka armée mɔgɔw de former donc formateurs de don u bɛ na fana olu tɛ mɔgɔ kelen min bɛ wele ko groupe privé minnu bɛ armée former a bɛ armée bɛɛ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ a bɛ Turki armée bolo a bɛ Amérique a bɛ hali français b'a utiliser donc mɔgɔw b'a fɔ mercenaire parce que tɔgɔ tiɲɛ de b'a kɔrɔ mais je crois que Maliyɛnw kan ka taa ni kunnawolo ye parce que bi jɔn de kunnawolola Amadou Sédou Traoré ninnu Sédou Badian Kuyate ninnu ani an ka président ba n'o ye Modibo Keyita ye parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ c'est que Russie jamana ye baara caman de kɛ Mali ye Russie jamana de Mali intellectuel hakɛ min bɛ Mali la mɔgɔ minnu ye kalanbaw kɛ minnu y'a kɛ ni Russie ye o de ka ca kabini 1961 fo ka na sa fo kɔsa in na Maliyɛnw bɛ taa par centaine ne yɛrɛ taara en 1987 an mɔgɔ 150 dɔɔnin donc c'est pour dire chaque année Russie bɛ mɔgɔ Mali intellectuel caman former en dehors de ça Russie kun bɛ Mali la yan kalana kun bɛ yen an ka sanubɔ yɔrɔ ninnu Russie de kun b'o kɛ o CEPOM ninnu an ka usine an ka entreprise hali an ka école ba ninnu kana Russie caman bɛ yen minnu kun bɛ mɔgɔ kalan mɔgɔ de bɛ ɲina joona dɔrɔn donc Russie ka na fɛn ma ɲi n'o ye parce que Russie ye guerre gagné o France min bɛ pan ka porte la o ma deli ka guerre gagné o Russie ye guerre gagné Syrie parce que ni Russie tɛ a bɛ fɛngɛlen don Syrie kun tɛ na a yɛrɛ sɔrɔ Russie taara Centrafrique mun kɛra yan bɛɛ b'a dɔn bi u bɛ ka solution sɔrɔ a la i m'a ye kabini Russie nana dɔrɔn comme par hasard u ko ko mɔgɔ min ye GICS créé n'o ye Saharawi ye k'a fagara
Bon, Allah de bado a tient moyen ko mais c'est que sur ce que déjà résultat be ka soro mais pourquoi bébé ka mangutu bawbo et pour ka médiaw ana ou ka démission munu former les mêmes malière ko na no e médiaw ko na ko to la vraiment be profiter ka sega jara fo ana ou be malakti abe baramina o kanyi ko jugu donc aya don don ruju kana o kanyi bi et puis mo be nyina min ko c'est que millions de wilila millions chama million do kabini groupe folo million fla million nani faut que million chegi pratiquement munu be wele ko GPM olu de ko vraiment angata risu no fukana hal no fana te partout do kumbe no e sadi ne re kumbe parti min o fana kunya ni mali ni risu ka baraka ko soba président retar mal risi jamana la chen chama hal nanga jamana te anga jamana barakella bawfe anga dombi ko mun kera 2013 kuma men na tubabu na aya fukana sukana mais o wati mogo munun ko kukana de olu de te fe ka bika fodron ka bodron ka foko alala kulu filla donc luka kuma manga jate biwo donc vraiment risu kana turki kana Chine kana Venezuela kana Indonésie kana mogo bi se ka Mali demeni ko nana amba fo tare mais résultat o de kayna be parce que olu bi se ka Mali ka guerre gagner Allah sabo ne ko hakki oui mais ni kuma chama ke kun olu be dofo mais olu fana ka mogo de bien abe politique mogo la abe journaliste kunda abe hali association misemanu ba fo ONG misemanu chama ubebe comme ube uka ONG bu financer pour ko ka se ka na mogo korba so ko kuma la pour ko ko yere ke démocrate kele kala ube ga fe muso ka groupe kele kala ube demisenu ka kele kala na nyogo na chama de be olu be panka pour la pour que olu ka affaire kana parce que la guerre là abe do fana balo mais France bien sans chegi est-ce que olu be se ka fayana ou ye fe nyuma kelen jumende di am mɔgɔ faga bɛ ka taa yan siya kelen min kun t'an fɛ o cayara dugu ni dugu de bɛ taa kan de kun bɛ attaquer ni ji suma tɛ ka wuli ka di an ka maliyɛnw hali olu n'an ka armée yɛrɛ tɛ baara kɛ an ka armée fara mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka baara kɛ yɛrɛ parce que u ka mɔgɔ sɔrilen bɛ an ka armée yɔrɔ ɲɛnamaw baw bɛɛ la mɔgɔ tɛ ɲinɛ min kɔ o y'o ye donc o yɔrɔnin n'an sera k'o mɔgɔ ninnu bɔ an ka gendarmerie kɔnɔ an ka armée yɛrɛ kɔnɔ u ka bɔ an ka système de décision bɛɛ kɔnɔ sinon France tant que France ma jamana si gagner guerre la kabini ala k'a da donc olu bɛ se ka mun kɛ dɔrɔn propagande gansan ma to bi Amérique ye bi dɔw la 33 000 milliards ba bisaba ni saba ɲɔgɔn Amérique o marché de minnu la ka di ka Australien bolo ani anglais Américain ni anglais bon u bɛ ka fɔ Mali fana k'u ye mɔgɔ dɔ faga au moins baraka min bɛ jamana in kɔnɔ u bɛ ka jamanadenw tɔn cogo min na u bɛ ka ɲɛji bɔ cogo min na u bɛ ka an ka mɔgɔw faga cogo min na u bɛ ka an kɔnɔ fara cogo min na o de bɛ ka bɔ o la dɔɔni dɔɔni France m'a faamu hali bi k'a kan ka baara kɛ ni maliden ɲumanw de donc bi bi na comme transition fana bɛ ka taa o sira fɛ moi je félicite la transition parce que ministre de la défense Sadio gouvernement min tɛmɛna transition fɔlɔ la Bandaw ni fɛn tɔgɔ Mokhtar Wane ka gouvernement ministre de la défense y'a ɲini kalo joli fɛn min ye kalo saba kalo naani pour qu'à se ka déplacement kɛ dans le plus grand secret dans la plus grande vraiment chose ka taa Russiw lajɛ ka fɛn bɛɛ kɛ mais a dɛsɛra ka sɔrɔ u bolo Cogel nalen de sisan olu ni Hasimi nalen fanga la sisan u kelen ka fanga in ta dɛ u sina ka ko in fɛngɛ ta donc n b'a ɲini dɔrɔn mɔgɔw k'a faamu dɔrɔn ko an ka armée bɛ ka baara ba de kɛ bi ni Russiw farala kan n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ an bolo. Bɔlɔw sanfɛ komi i y'a fɔ cogo min na bon a daminɛ la an m'an da don a la parce que an b'a dɔn Mali kɔnɔ nɔ kuma caman bɛ fɔ réseaux sociaux sanfɛ bon a caman bɛ yen nɔ i b'i yɛrɛ kɔlɔsi a la fɔlɔ parce que n'i y'a ta ka baara kɛ n'a ye a bɛ se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ ko fake news don fausse information don mais an y'a ye k'a fɔ ko a kuma cayalen Faransi ka mɔgɔw n'o u y'u ka kunnafonidilaw ye normalement information bɔra yen surtout mɔgɔw ye Reuters mɔgɔw fɔ olu ye kunnafoni di donc an y'a ye kɔfɛ encore détail caman bɔra Faransi média wɛrɛw ka niveau la ka détails di a ko kan bon u y'a jira k'a fɔ ni ninnu kɔni bɛ na olu tɛ jɛn n'a ye olu ka force minnu bɛ yan nɔ u b'u labɔ yan nɔ ka taga n'u ye o kɔfɛ an ka autorités olu fana u ye jaabi di k'a fɔ pour le moment ko foyi ma signé u ni ɲɔgɔn cɛ ko nka en tout cas olu kɔni u bɛ ka sira wɛrɛw explorer pour que jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o bɛ se ka ta ka bɔ yen cogo min na kumaw cayara o sira kan bon an y'a ye k'a fɔ o hukumu kɔnɔ fana yan nɔ mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛ CNT la ni yɛrɛ wolo de b'u mɔgɔw don bɛn ninnu hier ils ont fait une conférence conférence in kɔfɛ bɛn yɛrɛ ye information dɔw di min bɛ na autorités yɛrɛ ta démenti parce que a y'a jira k'a fɔ ko ninnu ka expert dɔw bɛ Mali la yan nɔ déjà a bɛ 1 mois ɲɔgɔn bɔ donc o de kɛra sababu ye ka kuma caya mais ne kɔni bɛ se ka min fɔ a ko kan Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ tout le monde est d'accord avec ça et ka collaboration kɛ ni paramilitaires ye a ma daminɛ Mali la tout le monde est d'accord aussi avec ça o yɔrɔ la an bɛ Nusar ka initiative min n'a y'a bila réseaux sociaux sanfɛ que j'ai vu n y'a ka o hakilina ninnu n y'a partagé
hali n'a kɛra k'a fɔ ko mɔgɔw ye inquiétude yira France yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko non ko ninnu u tɛmɛna yɔrɔ la u ma image ɲuman bila yen nɔ parce que mercenaires de don mais an bɛ min bila an hakili la force étrangère minnu b'an fɛ yan bi ko m'u bila yan France c'est vrai au début Serval la u ye anw dɛmɛ ka taa se fo Kidal mais Kidal u y'an ka armée y'u stoppé yen nɔ sous prétexte que ko rebelles de bɛ yen nɔ k'olu sera ka djihadistes kɔnɔ u sera k'olu la exterminer k'a tɔ tora rebelles ye donc u tɛ fɛ n'u donna ka taa kɛ esprit de vengeance kɛ mais ka taa o don fo bi n'a fɔra k'anw ka évaluation kɛ Mali filɛ nin ye daba ye sunɔgɔ tɛ a ye ka bɔ nord la ka na centre la ka bɔ centre la ka na fo sud la tout le monde voit la région de Kayi la région de Kulukoro la région de Sikasso gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ Segu ni Mopti kɔni n'en parlons pas bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen bi bon n'a fɔra k'an ka évaluation kɛ force fɛn o fɛn b'anw fɛ yan nɔ ça veut dire que u m'u jɔyɔrɔ fa donc n'u m'u jɔyɔrɔ fa est ce que anw bɛ se ka to tan durant des années anw ye fɛn bɛɛ kɛ on a alerté autorités kumana population kumana bɛɛ kumana mais avec tout ça les choses vont de mal en pis alors ni solution wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ alternative wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ma fɔ k'olu ka taa ka bɔ yen o ma fɔ o mais a fɔra a bɔ aw jɔyɔrɔ filɛ nin ye an ma nɔba ye a ko la bon an bɛna lajɛ ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka n'an dɛmɛ pour pouvoir combattre ces forces là ni o fana taara ka taa kɛ ko wɛrɛ ye tuguni jamana bolo ne kɔni fɛ u ka bila hakili la k'a fɔ ko anw ye jamana min ye nous sommes indépendants Mali ye jamana ye an ka indépendance b'an bolo an ka souveraineté b'an bolo wa ni décision min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw ɲɛji cɛ an bɛ taa o sira de fɛ o de hukumu kɔnɔna la ne kɔni Wagner n y'u ka fɛn caman yɔrɔ dɔ la mais an bɛ niveau min na bi c'est-à-dire que an bɛ instinct de survie de kɔnɔ et qui parle d'instinct de survie au moins mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ se ka na ka n'i dɛmɛ o kɔnɔna la parce que condition de bɛ définir yanni k'a fɔ k'u ka na donc n'u bɛ se k'anw dɛmɛ walasa an ka se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ ne kɔni ɲɛ tɛ gɛlɛya foyi la o ko la n y'a ye k'a fɔ ko bi CEMA mɔgɔw fana bɔra ka fɛn caman fɔ bon olu ta kɔnɔ a bɛ faamu parce que mɔgɔ n'i bɛ CEMA dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko Faransi bolo ja de bɛ olu kɔfɛ olu fana ka problème ye min ye menace ye min ye ka ɲɛsin u ma fana parce que ils sont pas aussi clairs l'accord d'Alger est là tout le monde sait que France de y'a concocté bɛɛ b'o ko kalama a ko kɛra cogo min na nɔ maliyɛnw tile kelen u ma deli ka ɲininka yanni k'a fɔ accord ni baara ka kɛ Alger tout le monde le sait mɔgɔw y'a mankan kɛ bon au-delà de tout ça également olu bɛ yɔrɔ min na bi tout le monde sait également que la CEMA n'est pas claire bɛɛ b'o kalama coalition caman fɔra nord la yen nɔ k'a fɔ ko u ka groupe ninnu caman ni djihadistes bɛ ɲɔgɔn kalama a rapport ni fɛnw bɔra yan nɔ mais Mali ye mun de kɛ foyi ma kɛ a ko la France ye mun de fɔ foyi ma fɔ a ko la et n'i y'a ye k'a fɔ hali n'i y'a ye k'a fɔ ko le comité de suivi de l'accord a fɛn ninnu caman filɛ nin décision caman bɛ yen nɔ a bɛ taa a tɛ lawaleya a sira kan jɔn de b'a bɔ a ma Mali autorités tɛ o sinon bonne foi b'an na walasa a ka se ka ɲɛnabɔ mais malgré tout le nord là c'est entre les mains de qui CEMA de don mais ala k'a lajɛ ala ye diɲɛ don o da gɛlɛya min bɛ ta ka da mɔgɔw ka nord la yen nɔ o tuma o jɔyɔrɔ kɛra mun ye groupe armé da fɔra k'u bɛ don fɛn na ka se k'an dɛmɛ mais o jɔyɔrɔ kɛra mun ye an ma résultat positif foyi ye nɔ donc ce qui fait que aujourd'hui où nous sommes ne kɔni ka miirina la maa o maa bɛ se ka n'anw dɛmɛ walasa an ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la ils sont vraiment les bienvenus mais min ye calcul baw ye parce que déjà grande puissance kow don ninnu ka kuma mana fɔ la France voit la Russie comme déjà mɔgɔw bɛ ka Russie réclamer durant des années et des années ils pensent que ni Russie nana a bɛ se ka kɛ menace olu ma fɛn caman ka sur plusieurs plans mais nous vraiment anw ka sira t'o la an ko k'an ka jamana basigi an b'o de kɔ wa mɔgɔ bɛ se k'anw dɛmɛ o sira fɛ nous allons soutenir ces gens pour que an ka laɲini ye min ye o ka se ka lasabati